Bonsoir, bonsoir les gens. Donc, je suis un homme qui logiciel min ne bɛ mun utiliser ka n ka enregistrement kɛ en fait. Donc, mɔgɔ caman ɲininka ko n bɛ n ka enregistrement kɛ cogo jumɛn, ka n kunkolo fo bila dugumana na ka sɔrɔ ka n ka écran enregistrer comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na sisan. Donc, o kɛli ka nɔgɔn, mais avant tout, a kana ɲinɛ ka abonner n ka page la, donc Konatech sur YouTube, sur Facebook également Konatech. Donc, o tɛmɛnen kɔfɛ, ne bɛ logiciel min utiliser, a bɛ fɔ ale ma ko OBS. Donc, OBS, OBS, comme OBS. Donc, Google sanfɛ, n'aw cliquer, n'aw tapé, a bɛ na, a b'a cliquer yan nɔ. Donc sisan, n'a sɔrɔ a bɛ Windows sanfɛ, a bɛ Windows télécharger, n'a bɛ Mac sanfɛ, a bɛ Mac ta utiliser, télécharger, n'a bɛ Linux sanfɛ, a bɛ Linux ta télécharger. Donc ne bɛ Windows kan, ne bɛ Windows ta cliquer. Et puis n'a télécharger la sisan, comme ne y'a télécharger ka tɛmɛ, a bɛ double cliquer k'a dayɛlɛ. Donc n'a dayɛlɛ, a bɛ na tantôt, a b'a fɔ run. Et puis là, c'est installé en français. Next, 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 fo ka taa ban ka installer. Donc n'a installé la sisan, a bɛ na tantôt de a ka écran sanfɛ, OBS, comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min, OBS Studio. Donc a bɛ se ka dayɛlɛ. Donc n'a y'a dayɛlɛ sisan, a bɛ na tantôt de, OBS bɛ na tantôt de n'a dayɛlɛ. Est-ce que aw ɲɛ b'a la? Donc n'a dayɛlɛ la, a bɛ na tantôt de écran sanfɛ. Donc présentement, ne bɛ mode studio la. Donc n'aw y'a dayɛlɛ, aw tɛ kɛ mode studio la, aw bɛ kɛ nin mode la normalement. Donc nin mode la, nin y'a sɔrɔ scène foyi t'aw bolo fɔlɔ. Donc présentement, ne bɛ segin mode studio la tuguni. Mode studio la, par exemple, ne bɛna ka nin choisi, n bɛ se ka nin transition kɛ ka nin bila ka taa côté dɔ in fɛ. Donc n ka gauche mun filɛ nin ye, n ka mun bɛ gauche la, k'ale bila ka taa droite la. Donc ale bɛ kɛ principal ye, comme aw ɲɛ b'a la. Donc ale kɛra principal ye. N bɛ se ka na sisan new scène nin fɛnɛ, n ka scène dɔ, n bɛ se k'ale transition fɛnɛ kɛ. Donc an ɲɛ b'a la, ale de fɛnɛ bɛ kɛ principal ye. Donc n bɛna taa n ka scène normale yɛrɛ la. Donc nin de ye ne ka scène normale ye, n y'o transition kɛ. Bon, an bɛna essayer ka scène kura dɔ de créer sisan. An bɛna essayer ka scène kura dɔ de créer ɲɔgɔn fɛ. Ok, donc pour ce faire, o ka nɔgɔn, an bɛna cliquer yan nɔ. An ɲɛ bɛ la dugumana na, en bas à gauche. Donc nin yɔrɔ niveau la sisan, comme an ɲɛ bɛ n ka souris la, a bɛ se ka plus digi ka scène kura fara, ou bien a bɛ se ka clic droit kɛ yan nɔ ka ajouter, ka scène kura fara. Donc n bɛna fɔ tuto OBS, n'est-ce pas? Donc ni OK digi sisan, donc n ka scène in na, foyi foyi tɛ yen. Donc ni transition kɛ sisan, a tɛ foyi ye écran na, ce qui est normal. Mais n bɛna transition kɛ tuguni. Donc o la sisan, a b'a ye n ka scène normale bɛ na, parce que an ye scène kura min créer, foyi foyi t'a kɔnɔna na. Donc pour que ka minɛnw fara ale kɔnɔna na walasa a ka sɔn, par exemple, an bɛ na source niveau la sisan, an bɛ sɔrɔ ka kɛ tan, ka clic droit kɛ ka sɔrɔ ka na, an bɛ fɛ k'an ka écran de capturer, donc device capture. Donc o la sisan, an bɛ se ka a sɛbɛn écran tantôt, et majuscule écran. Donc n'a nana sisan, présentement, an b'a fɔ ko OK. Donc ale farala an ka fɛngɛ kan, source kan. Donc an yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan, an bɛ se k'ale fɛnɛ transition kɛ. Mais n bɛna jɔ fɔlɔ, an bɛna caméra ni fɛnɛ, caméra fɛnɛ ta fara. Donc an b'a kɛ tan, ajouter, et puis sisan vidéo capture device, a b'o cliquer. Et puis là, présentement, comme ne ka webcam bɛ yen ka ban, ne b'o cliquer. Donc n ka webcam image ta filɛ nin ye. Et puis ce qui est important, aw yɛrɛ bɛ se k'a ta k'a bila yɔrɔ min ka d'a ye a ka écran kɔnɔna na. Donc présentement, n bɛna ready tantôt. N'i y'a ready, i bɛ se ka a ta k'a bila yɔrɔ min ka di i yɛrɛ ye quoi. I bɛ se k'a ta k'a bila yɔrɔ min ka di i yɛrɛ ye. Donc par exemple, généralement, ne bɛ to ka n taw bila yan, n ka n kunkolo photo dɔ k'a bila yan nɔ. Bɛɛ n'i sago n'a ko don. Donc ne ye nin transition kɛ, ni ne bɛna taa yan fɛ sisan. Donc nin y'an ka écran principal ye sisan, comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, n bɛ se ka na n ka OBS tuto sélectionner tuguni. N bɛ se ka image photo, comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, image photo dɔ bɛ n bolo yan nɔ, Konatech. N bɛ se k'ale sama sisan k'ale bila kɔnɔna na tuguni, k'o fara n ka scène fɛn fɛn kɔnɔna fɛnw kan. Donc ni y'ale bila ka na sisan, donc a y'a a image in bila, n'est-ce pas? Donc présentement, n bɛ se ka Konatech in glisser ka taa yɔrɔ o yɔrɔ ka di n ye, i m'a faamuya? Donc comme n y'a fɔ cogo min na, aw kana ɲinɛ ka abonner Konatech la YouTube sanfɛ, ale ni Facebook sanfɛ, bien sûr. Donc présentement, ni ye nin transition kɛ sisan, Konatech bɛ na bila an ka fɛn principal sanfɛla la, n'est-ce pas? Donc O kɛlen kɔfɛ sisan, comme ne bɛ ka n ka vidéo enregistrer, donc c'est pour ça qu'a bɛ k'a fɔ ko stop recording yan nɔ. Sinon, normalement, a b'a fɔ ko start recording. Bon, en français, je pense qu'a bɛna fɔ enregistrer, arrêter l'enregistrement par exemple, je sais pas trop, parce que ne ka version est en version anglais. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, présentement, n bɛna segin ka taa n ka normal la. Ne b'a dɔn k'o ye n ka scène, o tɔgɔ ye OBS template ye. Donc je fais transition. Donc nin ye seginnen n ka normal la. Et puis, comme n y'a fɔ cogo min na, aw bɛ se ka Facebook live kɛ n'a ye, aw bɛ se ka YouTube live fana kɛ n'a ye. Donc n'a ka vidéo enregistrement banna sisan, généralement, par défaut, a b'a u enregistrer vidéo de kɔnɔ, dossier de kɔnɔ par défaut. Donc o la sisan, donc nin de ye ne ka vidéo min bɛ ka enregistrer sisan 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 sisan. Donc en tout cas, nin de ye bi ta ye. Aw ni ce ka kulomajɔ la. Konatɛ, asalaamaaleykum.